de lammo cogo denka hakke jumambe eka hakke jumambe denka ninye minye mujallada tuude ninye ka fo de lammo cogo eka hakke jumambe denka hakke jumambe ni eka mujallada tuude ninye kitabu kono ñinin kali jaabi tese ko ñanabo mais an koni be min fo ka isara ke del lammo ba damina de folo depuis demba ñini to ibe demba ñuma de ñini dewñe folo de ni ba fe ka de ñuma soro del lammo ba ta de folo depuis aba ta wakati ibi janto de la wodi ato ciiden ko tun kahul mar'atu li arba li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha fazfar bi jati din della mo ba damina depuis ni yoro de la folo bañuma ñini deñe ciiden ko mo be muso ñini ka furu ni konnani dola kelende do ba ñini ka furu kon na folo ba bolo ni muso na folo tigide do be muso furu ni o sababu ye do be muso furu ka ñini ka furu ko acce kañi do be muso ñini ka furu ko dambe tigide ro do be muso ñini ka furu ko dina tigide ro ciide ñi bila sira ni yoro de la ako dina tigide ta sino i bolo be bila bogola maryam taqisa fule ko yaguta haruna ma kana abuka imra asu wa ma kanat ummuka baghiya ma kana abuki imra asawi wa ma kanat ummuki baghiya ko maryama ko haruna balima muso tuma mi maryama alaye jibrila nya mariya ka durki kan fuye mfe o kera isai cete maryama bolani den nana aka mogo ye mun fo ko haruna balima muso e fa tunte mogo jogo lankolon tigiye i ba tunte jeni akila sunguru bate nin ko nye soro cogodi ayeni yoro lajege muso ni ebe furu ni ba fe i ka denyuma soro cew woloma ce dina tigi jogo nyuman tigi denyuma wolomali bata depo yoro de la ne muso bi furu jantola wodi ato ko maryama ma ifate mogo juguye ece fana nebe muso furu dina tigi ni jogo nyuman tigi de woloma wodi ato ko maryama ma ibatunte sungurumbay wala della mo batande pini yoro de la folo ni yaye karamogo belebele ba karamogo belebele ba caman be muso da ya bellamo ahmad ibn hanbali al-yatime de do allah mona al-yatime ya da ba da ya lamo imamuna bukhari abada ya lamo karamogo ba karamogo ba caman be muso de yulamo baw ba nyuma ulu de yulamo donc wala batta depuis o yoro de la ba nyuma nyini idewne ni o bora ala donc den trebiya nini i muso be je nyonya ni kafo nyonya ke ci de nye do min fo kafo nyonya la ki jantola bismillah allahumma jannibuna shaytan wa jannibu shaytan ma rajaqtana ci den ko ni mo bi muso jo nyonya ni ye ni do fo ko ni dem mi sorola wala wajje nyonya ke ra denye shaytan ta toro ibe janton nena ni denge ni asoro la wakati mi silamiya sariya ye den kundi cogo fo cogo mi ibo ke o cogo la ube togo nyuma nyini ka aki denna den hake faka togo nyuma nyini ka aki denna ni sebiye denke do saga fula faga saga fulai silamiya sariya ewa deri la nyini ci denye saga fulai mbe faga cogo mi ube dun cogo mi ikoke ka saga fula faga ka ko dumuni tile ganfe niyo mogo wole ukono dumuni do dukata basi tola me eye den soro ala ka nema de do aya di ema foye oke e ka ala barika damma ke foye fo kata ala soso ka miziki wuluye ka gitare wuluye ka basu bila kare kononana misidi kerefelate koroshi sigi nyogo ka hakite koroshi ko denkundi be ebolo
ala ka nema de diton fule o nema barika da tarake ala sosoye iki yere kolosoma de minye ka den kundi abbe ka ke silamiya kabiri konona la ni cemandero si hakke munum ba kunkolo la nuyu di ubu pese worije la abbe na worije garamu hakke minna iba saragati ube ba sefa hakke saragati idde depa fitini ika asigin nege koro ni cemandero ale sigili nege koro wajibi do ni musumma de do ale sigili nogo koro sunna de do mustahabu cema ika fitini sigin nege koro bul qaymu aye kitabu de dilani ko de atun ko mujalladatu mbaw bila katabul khaymu ka kitabu tufatul mandudun bi ahkam al mawludi ni mbonda della mod de pi muso kono tarani denye fo kata bo sinna fo kata baliguya nin kitabu fana dilala ode kama tufatul mandudun bi ahkam al mawlud abe sagi kato kitabu fana nyini o be della molin ani denyere ne kibariya abo foye awuye kosobe donc nu ya warje sadakati idde iya sigin nega koro na sera sa ngolon fula to ka nyamariya ka salli ika to ka dege ka ala yirala ka cide nyirala ka ala bonya do adusukun kono ka cide bonya do adusukun kono ka ala yirala depuis sa ngolon fula iba nyamariya aka salli na sera santa na masalli iba bugoli minya adabulu bugoli ni juguya bugolite donc denka hakke suruma munumbe faka o yenninde donc faka hakke mimbe denka anyo fo ayaw kono ya kateme o bil walidain ihsana ibange baga ikanyumanka aye kuma nyumanka fo aye iki yire majige aye ikanyu ewa nyuman na folola iko akaye ikadwa ukaye ikatoka doke bange bagawya ibange bagala kan kisala kan tanga bange ba fula hari no kera kafiri de ala ko kana faruka kafiri ya indeka ne uka hake beka bange bagaya hake beka uka jiya nyana mayara ko nyuma iko uluka uye ibe uluke uluye de hari no yame ni yame ko ni mo kera kafira kera mushriki yere tige ka bola bange baga fula tede bange baga fula hari nulu kera kafiriye ala ko ikana tugu ko kafiriya indela me uka jiya masala ke uyeti yere tige ka bola ibu ko idusukun ko ni kono uka hakke min bi ka jiya nyana mayla ibu ke donc ambe min fo globalila denka hakkew ani ewa anye min fo to nyuma ka kala fa denka hakkew fawka o doye nonunde farewa ewa faka hakke deunka denka hakke fawka afaka adoye nonu ya fa fana ka hakke deunka adoye nonu ya nyafo chokomi nyini kali jabite soko nyanabo kitabu de dilalembo oka wori jede do sanuma fo ibe kunsigi pese wori jede la bon ko mo munum be tasafu kalmami nyefe ko ulu ka salibe chogoni bon donc ba on ye nyogon so sogli sira bunte mi ay min sabati majmu fatawa kono min almami nyefe laye wote almami ko fe nyumo do yoroy misiri kerefela kinini numa ani misiri ko fela fokata yoroja ni safaw nyaabe nyogona basiten ni nabe safuke ni nakata fo kata yoromi ni safo nyaabe nyogona basitala kini numa ko fela kata mogo beke nunun kono musiri kenemala do kono nan do mogo beke nunun de kono kata har ni safu yoro janyana chogo nabe nyogon ko kata nyaabe nyogona basitala mais na ya soro jo yorobe almami kofe kata hari na ya soro jo yoroyi arambe janya kata de obe almami kini jo yorobe kata obe misirin numa jo yorobe kata ni mogo ya tugu tara salli almami nye sallitiye ika salliti nyale ndo sallitiye me bunte mi abayira na ya soro misiri kofe la kata abere fara jo yore sirete misiri kini nyam fam kata
a konona na kene mana joyoro shide te anumana fakata kene mana ni ewa konona joyoro shide te ma joyoro shide soro ako ninni sugula ni mo munun tara almami nye na tilobe almami kanna ni mikoro ye ube la seli fenta ka sallila parce que o ye darura de ko ale ko muso fila de b'a bolo jamana min kɔnɔ yan ale n'ale ka bɔ faransi ja misɛntinini a bɛ fura ta f'a kana den sɔrɔ ala nana ale bɔ a kalama ka bɔ furaw kan ale y'a kankan da ye yala mais a y'a tɔɔrɔ ni muso sugu min ya kan ka mari kɛ bon ni Allahu alam o bɛ sagi ka taa yɛrɛ de ma wala ni ɲɛ minnu fɔ ninnu tɛ ɲininkali ko ya yɛrɛ bɛ ninnu kiri dɔn ko ale ka muso fila de b'a bolo ko dɔ bɛ yan ko ale y'a sɔrɔ muso in bɛ fura de ta pour a kana kɔnɔ ta yala ni muso sugu ale kan ka mara u bɛ sagi ka taa yɛrɛ de ma ye ko mu ne ma kuma in famu bon ni ɲɛ min ko k'a sɔrɔ ko ale bɛ baara kɛ yɔrɔ dɔ de la bon ko yɔrɔ in a bɛ di location de la yɔrɔ in bɛ taa 7,000 de mais ni mɔgɔ min nana ni a tɛ se 7,000 na n'a bɛ se 6,000 de la a b'o fɔ ko ale bɛ yɔrɔtigi wele karisa ko a tɛ se ka yɔrɔ in ta 7,000 ale bɛ se 6,000 de la ni yɔrɔtigi jɛna n'o ye a tigi b'a ta ko dɔ de nana a ko ale tɛ se ka yɔrɔ in ta 7,000 a bɛ se ka yɔrɔ in ta 6,000 bon ko ale ye yɔrɔtigi wele ko yɔrɔtigi sɔnna a ko a ka 6,000 in sara ko 6,000 in saratɔ kila in fana ye 1,400 ta k'a di ale ma o ko yala ale kelen kɔfɛ kan ka ɲininkali jaabi dɔ mɛn ale ye 1,000 in sagi yala 400 in fana a b'a ka ko di yɔrɔtigi ma a b'i ka i ka bɛɛ de d'a ma e ta tɛ 1,400 in dira e ma ni ale ka baara in de sababu ye ale de t'a dɔn 1,400 in bɛɛ i b'a bɛɛ yira yɔrɔtigi de la ni yɔrɔtigi ko i k'a ta fule n'a ma d'i ma fana yɔrɔtigi de t'a dɔn waaleykum salaam bon ni ɲɛ min ɲininka dɔrɔn k'a surunya dɔ de tun bɛ kafiriya la donc a nana misiri la u ye seeri kuma fula fɔ a ye a donna silamɛya kɔnɔ a ye seeri kuma fula fɔ a donna silamɛya kɔnɔ a tun bɛna sali misiri la yɛrɛ u b'a kɛ ka lakala fatiyaw ni fɛnw na bon mais sani a tun bɛ kafiriya la kunsigi minnu tun b'a kɔnɔ n'a ka sɔnni ani fana a tun ma sigi nɛgɛ kɔrɔ olu ma kɛ a la a fatulen kɔfɛ ninnu bɛ se ka kɛ a la ninnu kɛli t'a la tuguni alisilam
yahdimu ma qablahu aye seri kuma fula min fo junubu temena bolo silamela seri kuma nya be burja kaboy donc shi munun bala ni ewa nege koro sigi munun fule ulu tale ka tuguni abe kode dro ka kasanka ka sallaka kata asudo kaburu sola donc munun fule nonu ulu kunsigi dilita ka har ni be do silamiya yere kono ki kunsigi di yere doni te baw ka kuma yere ba ko yere te wajibe yere folo sonni koni sunna do ulu ka tige wala mais minye e ka sigi nego koro fana doni ke baw ko amba lajede nanya do a korobalen fule abe se ka sigi nego kurata toro atena ni kasaraya ma amba sigi nege koro min nanya do nin korobala chogo min nan ko ka sigi nege koro abe se ka kiyama sababu amba toide wala nunun keli ta ka tuguna fatulen ko fe abe kore dro ka kasanka kasallaka bon kanyen kali surunya doro ko do kanyen ko rewe franci ulu be barake wakati mi o ulu ka bara wakati ni salli wakati de be justi me yana sana le kata bara yorola wakati ma se abese ka salli ba salli te se ka salla ka wakati ni wa aqimu salata inna salata kanat lil mu'minina kitaban mawquta ala ko ay salli na ta chogola ewa salli a wakati fana korosiri e farda de mu'minika don ke bawo ko lahajata nya tuguna yele ni tugu ka salli wakati ni salli tiye salli te se ka salli aka wakati ni fo wakati de ka se ka salli ni mo yi tugu ka salli wakati ni ma salli bon ko dode ko ale be la jarabi kono na ale nyama kala de me ale sunna famu len ke la bolo ale ka mo banala wale tara qur'ana dursiro de la o qur'ana dursiro tigi ko ale bo odefe bo hari furu ko gele yara ale ma na ko be bo muso bo ba fu nyama kala do donc ambe do ko gele ya min baka ala ka boaka ani ambe wo shaka min kai akasabati nonu nya jinya ko de hada made jinya de ko kana ke sababu ye pew kala gara pergila aka kala gara deta ka kala gara bara udeta akasabato ka ambora ayam min kono man yattaqillaha yajallahu makharajan wa yarjuhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu donc hada maden ko ni sirana alanya ko degura chogo degun kera chogo dondo lala be boda dima ni mo mi sirana alanya fana ala be garjaga yoro la yireta amerika garjaga be yoro mo man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu ni mo ya ka koda alaka ala bi wasa aka koda alaka ka dusukun kalasi aka sabata ka dinaka ala balla jarabide me foni bena wa lamu anna an-nasra ma sabri wa anna li farajan malik rabbi demembe fara ewa sabali de kade foni be fara geleya de ka ni ko geleya rika wakati mi de alaka foni bena o man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra ni mo sirana alanye alabe no yaki ka kola donc tout sura ka siralanye aka dusukun kalashi aka sabati munu fulen no nye la jarabude har nabi nyuma la jarabila amma bon nabi nyuma kala jarabidu folu de la o sabari la de ala na foni duma ala na no bola donc an fana ka ulu de la dege ibe tora min ibe degu min ibe sabari ka sabati de
wo ciden ko la tabdawul yahudu wala nasara bisalam ko eni kafiri barake ñogo be ñogon kerefe barake ro be ñogon kerefe woni ya le soro ko be se ka tawriya ke ka foli bila kawa ciden ko de la tabdawul yahudu wan nasara bisalam akoy yahudani nasara ko ne akanu do damina ni foli pew akanu damina ni foli do ko akana damina ni salamu me an kalla da foli ibe ulufo doni ko do ko haran kalla da foli ko parce que foli koroyre ya tigi bonya de foli yedo ya tigi karama de ka bonya silamiya sariya ko yede kana kafiri bonya ka karama ka ta yire ka o de te beye donc doni ko fonna ya so rebe barake bara yoro do de la o bara yoro nyema na mudiri a directeur o de ye kafiri ni e nana ka bara yoro na idonna ka kabiro la ni ma fo ika ko wate so ku nyana bo ube abese ka dawul la suma don ka ba ko ni yoro la ibese ka fo salam me e kala nyini te salamu mi nye folere e kala nyini ala to salamu de ko iba fo ni jogoda salam me e kala nyini e ma salamu bilale kare e kala nyini ala to salamu iyo de fo a ube iban kala da foli nunu fo e kana salamu fo woyede ni sirana nye boda min dira uluma darora wayenni nye men ni ma siranya lete nyema ede be ki ka bara yorola kana adda mina ni foli na yi fo ko ni ba la mina ko do ko ale bena kabasene kamandi sabe ba da mina boro jolida sawu ko de be sawu keme saba kilo keme woro ani kilo tani fula ni ka kabasera ore ma jakka bi ka sawu keme saba Alaikum salam. Ko ninye kuma min fo doro ka surunya ko mogo min ye i muso kafo ɲɔgɔnya janaba y'i sɔrɔ e y'a bila ko fajiri i be ko ka salli fajiri e ɲinana i ma janaba in ko ye fajiri salli ka salli fana salli kana lagasara la kana futuru la fo kana safow la o y'a be salli o cogo de la janaba ma ko i hakili nana jigi ko i ma janaba ko i be janaba ko ka sagi ni salli bɛɛ la i be saga bɛɛ de la i b'i ka janaba ko ka saga bɛɛ la i b'a damina i be fajiri salli o kɔfɛ i bɛna salli fana salli o kɔfɛ i bɛna lagasara salli o kɔfɛ i bɛna futuru salli o kɔfɛ i bɛna safo salli bon ko olu y'a mɛn karamɔgɔ dɔw la a ko ni e ye salliji ta futuri salli kama e y'a ŋaniya ka salliji futuru de kama i nana misiri la i ye futuru salli e sigilen tora misiri kɔnɔ fo safo nana i ka salliji ma tiɲɛ dɛ ko a tɛ daga i ka safo salli ni o salliji fo i ka bɔ i ka taa salliji ta safo fana ye dɛ ni karamɔgɔ ye kuma min fɔ ni ɲama kuma sababa ma fɔ burera ta ka hadisa be fatihum makka ako ciide nya farda salli caamaw de salli ni salli jikkelenya hadisi sahalen be burera ta ka hadisa sahih muslim kono ko fatihum makka ciide nya farda caaman salli ni salli jikkelenya donc wala don ko baw ko ni ye hari salli jita futuru de kama safo sera salli ji macinya salli ji tinya fe umana salli ji macinya daga ray ka safo salli nay basi sitola donc ni hari sallijita nafila fana de kama a dagare ka farda sallina ni sallijita qur'ana kalande kama ni salli wakati yo salliji sorila a dagara ika salli be sallina farda ni nafila be donc hada maden ko ni salliji ko ni tara bato du kama abe daga ika bato to farda to ni nafila to be sallino salliji na maciya kuma min fora ni nye ko salliji min tara ni future safo te siga sallino hari na maciya kuma sahaba matte ciden ka de sa yo wula tigi ka kala sana ka mogo jabi salam
Waalaikum salam. Fiyen o fɛn ye sɛnɛ kɛ fɛn de a bɛɛ kan ni sabe saw 300 bɛɛ kan ni sabe b'a ta saw 300 sɛnɛ kɛ fɛn bɛɛ. Ko tawhidu bonda bambolo kaba hari namma sage kata uluma qur'ana be tawhid de dongo dambe aka qur'ana be tawhid de tawhid kitabu bambolo subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk de la mo chogo den ka hakke jumambe e ka hakke jumambe